Tɔnbɔkutu mun dɔnna UNESCO ka tiɲɛw la, farati bɛ minnu kan, ni janto ma kɛ, farati wɛrɛ b'a kan min ye ka bɔ pepewu UNESCO ka tiɲɛw la ni fɛɛrɛ ma ɲini a ko la. Minnu bɛ fɛn kɔrɔw kɔlɔsi Tɔnbɔkutu kɔnɔ, ko ni wulikajɔ ma kɛ, Tɔnbɔkutu sen bɛ sɔn ka bɔ UNESCO tiɲɛw na. Parce que Tombouctou est Tombouctou ye dugu ye mun bilala a yɛrɛ ma. Bɛɛ bɛ fɛn kɛ mun ka di ye. O b'a yira ɲɛmaw minnu kan k'u seko kɛ, k'u t'u jɔyɔrɔ fa. Manque d'autorité. Bi bi in na, lakanabaliya kɛra sababu ye, bagabagaliwale caman bɛ ka ɲɛsin Tɔnbɔkutu yɔrɔkɔrɔw ma, i n'a fɔ walijiw dayɔrɔ. Waati bɛɛ, mɔgɔkɔrɔ minnu nana bin yɔrɔ ninnu kan, u bɛ se ka segin ka n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ. O ye Alibuhari Ben Aseyoti ni ale ye Tɔnbɔkutu fɛnkɔrɔw kɔlɔsili ɲɛma hakilina ye. Ça nous taraude un peu l'esprit. A ko b'an kamana gan kosɛbɛ. An b'a fɛ k'a bɔ an hakili yɛrɛ de la. Hali UNESCO yɛrɛ tɛ nin bila hakili la, ka sabu kɛ Tɔnbɔkutu yɛrɛ ye fɛnba ye UNESCO ma. Tɔnbɔkutu ka to UNESCO ka tiɲɛ kɔnɔ, o ye fɛnba ye Tɔnbɔkutu yɛrɛ ma. Tombouctou, mais Tombouctou est aussi. Sariya dɔ tara kabini san 1969 k'a yira k'a fɔ ko fɛnkɔrɔ ninnu kɔlɔsilen bɛ. Tombouctou nous échappe. Tɔnbɔkutu bɛ ka tila na, sabula Tɔnbɔkutu ye diɲɛ seleke naani tiɲɛ ye, adamadenya ta de don. Diɲɛ bɛɛ bɛ kule ni Tɔnbɔkutu tɔgɔ de ye. Est en train d'admirer. Sariyaw talen kɔfɛ ka ɲɛsin fɛnkɔrɔw ma, makodɔnbaw minnu bɛ fɛnkɔrɔw nafa dɔn, u y'a yira k'a fɔ kulu kɛrɛnkɛrɛn kan ka bila sen kan, n'o ye police de protection ye, yaasa u ka se ka Tɔnbɔkutu fɛnkɔrɔw lakana. Qu'il faut qu'on crée. Ne fɛ, tiɲɛ yɛrɛ la, lakanabagaw, olu de kan ka jɔ nin yɔrɔw la k'u lakana. Pour protéger le patrimoine culturel. A ka kan Tɔnbɔkutukaw yɛrɛ de k'u cɛsiri min b'a to Tɔnbɔkutu bɛ se ka to UNESCO ka tiɲɛw na, wa maa si tɛna nin baara in kɛ Tɔnbɔkutukaw nɔ la. O ye Alibuhari Ben Asayuti ka hakilina ye. Il faut que les Tombouctiens eux-mêmes. A ka kan Tɔnbɔkutukaw yɛrɛ de k'a fɔ k'u b'a fɛ Tɔnbɔkutu ka to UNESCO ka tiɲɛw na. Mɔgɔ man ka château walima conteneur bila misiri kɛrɛfɛ, o man kan. C'est absolument interdit. Hakili jiginna san 1988 waati la, n'o yɛrɛ bɛnna desanburu kalo tile 9 ma, Tɔnbɔkutu ale farala UNESCO ka tiɲɛ 745 kan minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ. San 2012, Tɔnbɔkutu fɛnkɔrɔw bilala farati la ka sababuya kɛ lakanabaliya ye.